An balima o bisimila malak ci ka don kibaru kene kan bi kibara mun b'an bolo ka da kulo kan o de kunu alamisa do mekalo tile 16 sanba kɔni nana Bamakɔ kabini fajiri wagati fo ka taa bila kɛnɛ cili la o ko kɔni kɛla sababu ye ni ka tiɲɛli caman do Bamakɔ kɔnɔ sabula an bɛ wagati min na i ko sisan yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 16 de kɔni nin tora nin ko da fɛ ko dɔw yɛrɛ kɔni b'a la olu suma ye fɔlɔ o bɔlen ko yen nɔ mobili caman kɔni taara jiw fɛ ko wa fɛnɛ dɔw yɛrɛ ka sow fɛnɛ binna dɔw kɔni ka sow taara ji fɛ mɔgɔ caman kɔni fɛnɛ ka sow be yen nɔ olu kokow binna k'an bɛ wagati min na i ko sisan mɔgɔ caman de kɔni be yen nɔ hali siyɔrɔ ɲuman o tɛ minnu bolo météo mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka fala ko san kɔni a nana ni barika ye sabula a bɛ san caman bɔ Mali kuma deli ka nin san n'a ɲɔgɔn ye tantɔ fɔlɔ ko n'i y'a taga lajɛ ji min nana a hakɛya yɛrɛ kɔni bɛ taa santimètre 14 kɔni na ni o kɔni tɛ jidenni ye ko Bamakɔ kɔni tiɲɛli donna a kɔnɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya commune 5 ale kɔni quartier caman bɛ yen nɔ tiɲɛli donna yen nɔ fɛnɛ ko tiɲɛni kɔni barika bonyala kɛrɛnkɛrɛnnenya la Misabugu ale ni Dawudabugu ni Kalabankura ninnu kɔni de la u ni u ɲɔgɔnna caman ko san kɔni tigɛlen kɔfɛ dugu jɛlen jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni caman ye u kɔngɔnfa ni ka taa u ɲɛjɔ ni yɔrɔ tiɲɛlen ninnu na ale ni u mɔgɔw fɛnɛ o ko sababuya la jɛkulu dɔ kɔni sigila sen kan mun bɛna a wasa don ni maa kofɔlen ninnu na nka yiralen do k'a fɔ ko n'i ye san kɛlen ka tiɲɛli kɛ fo ka se nin bɛɛ ma tantɔ ko sababu caman kɔni b'a la sabula mɔgɔw kɔni talen bɛ yɔrɔw jɔ kɔkɔnɔlaw la mɔgɔw talen bɛ yɔrɔw jɔ yɔrɔ la ni yɔrɔ minnu kɔni bɛnnen do jiboli siraw fɛnɛ ma ko sababuya la Bamakɔ maire de district ale kɔni kuma la nka ale ka kumaw kɔni tun bɛ ka yira k'a fɔ ko ji kɔni ale tɛ a boli sira bila ko mɔgɔw kɔni kan ka jateminɛ kɛ u kana taa yɔrɔw jɔ yɔrɔ la minnu kɔni ye jiboli siraw ye ko a b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ bɛɛ ka se ka yɛlɛma don a tagabolo la cogoya min na walasa an bɛ se ka kisi nin n'a ɲɔgɔnnaw ma cogoya min na kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye kunu alamisa don mɛkalo tile 16 Mali finitigi 4 kɔni nin tola maajugu wale dɔ la o kɔni sɔrɔla mun fɛ nin finitigi ninnu kɔni k'u to u ka lakana baaraw la maajugu dɔw kɔni de kun kɛlen bɛ ka jan da u ɲɛ u kɔni u taara don mugujugu dɔ la o cilen kɔ sa maajugu ninnu kɔni bɔra ni ka marifa ciw la fan caman fɛ o kɔni kɛlen sa maa 4 kɔni nin tora nin ko da fɛ ni fagali ninnu kɔni na siga kelen do Amadu Kufa ale ka mɔgɔw de la sabula a yiralen do k'a fɔ ko olu de kɔni dagalen do nin yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ a yirala fɛnɛ k'a fɔ ko maajugu ninnu kɔni olu taara ni finitigiw ka mɔbili kelen ko mɔbili in kɔni a kɔni kun falen do marifajugu kɔni caman na kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye mɛkalo tile 14 ni o ye tarata tɛmɛlen ko mɔgɔ 3 kɔni fagara fo u ka du kɔnɔ wori ni ale bɛ Bankasi mara la a yɛrɛla k'a fɔ ko dɔw kɔni de wulila dabɔ kama yɛrɛ la ni ka taa cɛkɔrɔba san 64 dɔ kɔni kama fo a ka du kɔnɔ ko u kɔni taara cɛkɔrɔba in kama k'u bɛ taa faga ka taa sɔrɔ ani a denkɛ dɔ bɛ yen ale ni a balimakɛ u ye olu mɔgɔ 3 kɔni de faga nin cogoya in na ten tɔ ko wa fɛnɛ ko dukɔnɔmɔgɔ dɔ kɔni fɛnɛ tun bɛ yen nɔ o joginna kosɛbɛ an bɛ wagati min na i ko sisan o kɔni o bɛ Bankasi kɛnɛyaso la ko maa minnu kɔni ye nin walejugu in kɛ tan tɔ ko a yirala k'a fɔ ko donso fini de tun bɛ nin maa kofɔlen ninnu kana nka fila denmisɛnninw ka jɛkulu bɛ yen nɔ n'an k'a ma ko Tapital Pulaku olu kɔni ko ko olu sigalen do Dana Amasagu de la ni o ye dɔgɔnɔw ka yɛrɛ lakana jɛkulu dɔ ye kibara wɛrɛ mana sɔrɔ nin kɔfɛ an b'o da o kulo kan kibara wɛrɛ m'an bolo ka da o kulo kan o de ye plateforme contre la corruption ni o ye Mamadu Sɛnsi Kulubali ni a nɔfɛmɔgɔw ye ni olu kɔni de ye u bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ ko u bɛna yuruguyurugu kɛlɛ ka bɔ Mali jamana kɔnɔ o jɛkulu in kɔni kɛlen bɛ ka wele bila an ka ministre de la justice ma ni o ye minisiri ye mun ka baara ɲɛsilen do an ka kirikow ma ale ni adamadenw ka hakɛw bɛ se ka sabati cogoya min na sabula tarata tɛmɛlen o minisiri de tagara ka humidificateur 50 ɲɔgɔnna di kasoladenw ma ni o ye yɔrɔ sumayala ye Bamakɔ kura kasoladenw ko wa fɛnɛ k'ale ka nin baara in ko a musaka kɔni bɛ taa miliyɔn 19 kɔni ɲɔgɔnna la o kɔni kɛlen tuma min na sa plateforme contre la corruption o kɔni mɔgɔw kɔni fɛnɛ wulila k'u ka sɛgɛsɛgɛliw daminɛ k'a yira k'a fɔ ko ni humidificateur ninnu ni olu ye yɔrɔ sumayalaw ye ko olu den kelen kelen kɔni u bɛ taa 30,000 la ko u cayalenba kɔni ye 35,000 ni 400 ye ko n'i y'o jate bɔ sa ko o sigiyɔrɔma 50 kɔni sigi
ko ate million kononton yɛrɛ bɔ kosɛbɛ ko nga ko ni ministre a yɛrɛ k'a fɔ ko a ye nin fɛn ninnu san ko million 19 ko o kɔni b'a yɛrɛ k'a fɔ ko million 10 kɔni yuruguyurugula nin ko dafɛ ko olu kɔni m'a fɔ ko ministre kɔni ye million 10 yuruguyurugu ko ga ministre kɔni ka se ka a yɛrɛ lajɛya nin ko in na ko u b'a ɲini a fɛ a fɛnɛ ka sɛgɛsɛgɛliw daminɛ walasa hali ni a nɔ tɛ nin ko la ko mɔgɔ min kɔni sen donna nin million 10 kɔni yuruguyurugu la ko o ni ɲangili min ka kan o ka da a tigi kan plateforme kɔni mɔgɔw ka kuma la ko olu kɔni tɛna u sigi ten tɔ k'u bolo da u sen kan ko u bɛ nin ko fɛsɛfɛsɛ fo ka se a dan na an balimaw ni kibaruya ninnu lasela aw ma ni Shodi Shop ka dɛmɛ ani ce a ka kulomajɔ la a kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ